An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na o ye an ka kunnafoniw telimanw olu waati ye. An b'a fɔ mun ma nanzarakan na ko brève falaye. K'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Maa minnu bɛ an lamɛn su ani tile k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn. An bɛ bi kunnafoni daminɛ ni an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye Renouveau maaw ye, groupe Renouveau télé radio ani a journal papier k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko kunnafoni jatigintan dɔ, kunnafoni min ni o kɛlen don ka ministre Sadio Kamara wolomasiri tabaw ka ministre n'ale général de corps d'armée ye, o bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye kunnafoni ye ko a bɔra olu Renouveau yɔrɔ. Renouveau mɔgɔw ko ko kibaruya in ko maa minnu ye a bila bɔlɔlɔ sanfɛ sa ko o ye HD News ye, ni o tɛmɛna page min fɛ sa o ye Momo Dollar ye. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye logo n'o olu ka Renouveau logo ye, u kɛlen don k'o ɲɔgɔnna kelen de ta yaasa ka se ka maaw hakili suɲɛ ni o ye. Renouveau ko a bɛ kuma in nkalontigiya, kuma min ni tiɲɛ t'a la fiyewu, sabula ko kuma in bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko coup d'état o de kun kɛra sa ko Sadio Kamara kɔni ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na, k'a ka garde corps ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na ka ɲɛsin Sadio Kamara numéro ko olu photo bɛ a la. Renouveau mɔgɔw ko waleya in kɔni kɛra sa ko sa se ka olu tɔgɔ tiɲɛ, k'olu ka danbe bɔ olu la. Olu dun ye kunnafonidi so ye min ye u ka kunnafonidi siraw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo télé ni radio, nka k'olu ka bugunatigɛ ta ka baara kɛ ni o ye ko kɔni o tɛ bɛn olu ma. U y'a jira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni nin waleya in ye, olu kɔni sigilen na ka sa k'a fɔ ko min ye sariyatigiw ye u n'olu latira taama yaasa min ye nin ko in a ko bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min. K'u b'a ɲini u kanubagaw fɛ, u lafasabagaw ani maa maa bɛ yen bi n'o bɛ Renouveau yɛrɛ sugandi k'a ka kunnafoniw lamɛn, u k'u hakili to nin kibaruya kolon ninnu na mun bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma, sabula olu bɛ kibaruya fɛn fɛn di a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen don k'a tɛntɛn yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sago sɔrɔ a la cogo min. Marikacɛ Dawu ale ye sɛbɛn in fa siri Renouveau ale tɔgɔla Falaye. Ni an bɔra Renouveau ale ka o kuma in na, an bɛ na nin waati in na min ye Segukaw fɛ yen, douane ale direction min bɛ yen, olu kɔni u bolo da sogow ka sa, sogo minnu kɔni kun bɛ Gawo kan, nka min ye sogo ninnu ye ani jɛgɛw, u caman kɔni tun bɛ yen, sɛw b'a la, misisogow b'a la, sagasogow bɛ a la sa, u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kun talen don sa k'u bɛ u kunda n'o ye Gawo mara kan. Minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna Segu douanelakaw fɛ. Soro n'o ye Amadu Dawu ye, ale ye ja dɔ sɔrɔ o la, an ka o lajɛ ko in kɛra cogo min na. Segu douane maaw olu ka wuli ka jɔ don. Donc an ye mobile ninnu lajɛ, donc an y'a ye k'a fɔ papier jɔnjɔn t'u kun, min b'a jira k'a fɔ nin papier de wulu yamaruya ka bɔ ni papier sogo ninnu ye ani dumunifɛn ninnu, bagan dumunifɛn ninnu ka na ni u ye an fɛ yan nɔ ka tɛmɛ ka taa pilisi yɔrɔ la, an m'o papier wulu. Donc douane kɛlen k'u minɛ, an kɛlen ka fɛn daminɛ, sɛgɛsɛgɛli daminɛ a baara kɔnɔna na. An y'a ye k'a fɔ mobile ninnu an y'u dayɛlɛ k'u kɔnɔna lajɛ sisan. Donc an taara sɔrɔ sagasogow, misisogow ani basogow o de b'a kɔnɔ ani sɛw ni jɛgɛw, an y'olu de sɔrɔ a kɔnɔ. Nka fɛn min ye sɛsogo ninnu ye, donc Mali sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen nɔ olu b'a jira k'a fɔ ko olu man ka don Mali kɔnɔ. Constater qu'il y a des viandes là-dedans, ça ressort un petit peu de la spécialisation de la douane, mais ça fait partie aussi de la mission, parce que nous avons investi de 3 missions. Les missions fiscales, les missions économiques et les missions particulières. Quand on dit mission particulière, c'est la protection de la population contre la dangerosité des produits pour la santé.
Bon, c'est ce qui nous a fait conduire ces conteneurs dans la cour et nous avons fait recours au service vétérinaire pour qu'ils puissent nous donner concrètement la faisabilité de cette politique. J'espère bien que les services vétérinaires ont donné la version de fait. Bon, pour ceux qui nous concernent, ça fait partie de notre mission. Ayiwa Falaye ni sogojugu ninnu sa kɔni tɛgɛ daru ka segukaw olu fɛ yen Bamakɔ kɔnɔna na yan josariya tigilamaw u ye tɛgɛrɛ fɔ ka bɛn ni code pénal ni code de procédure pénale min ni furancɛla wasabulon ye i tɛgɛ kɔrɔta o la Falaye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin sɛbɛnba fila in ye ko a bɛna jamana ale kiiri ko a n'a kiiri bolodacogo ni mɔgɔw ka nɔminɛli ko k'a bɛna yɛlɛmaba don kɔnɔna na min ye sɛbɛn fila in ye sa ko kɔni bɛna n'a to majɛ minnu bɛ yen ni olu tun bɛ tali kɛ jɔnya waleya la an ka jamana kɔnɔ k'a dan tigɛra ka ɲɛ sen maanifin tali k'a feere walima tunkarankew k'olu tɔnɔmada k'a bɛ tali kɛ o la o fana pereperela tigɛlen don a kɔnɔ sɛbɛn in fana k'a kɔnɔna na fana ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o de bɛ sigi sisan ni nɔminɛli kɛra procureur kelen ale tɛ se tuguni ka maa minɛ yɔrɔ min na dɔrɔn k'a fɔ ko k'i bila ka taa kaso la o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na ko ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra assise fɛ assise min n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan sabula min ye mandat de dépôt ye ko a kan ka sigi siginidenw ka siginidenw b'a to sa danfara bɛ don a la maa saba sa o de kɔni bɛna sugandi yaasa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i ka mandat de dépôt ko kan ka kɛ cogo min na a n'a kan i ta ni bila kan ka sigi cogo min na ko bɛɛ kɔfɛ sa min ye juge ye juge min bɛna sigi sa nɔminɛliw ale ni ɲanginiw ko kan k'o fana bɛna sigi Falaye ko bɛna bracelet électronique fana dilan e kɔni maa min nɔminɛla olu tɛna don olu bolo la wa min ye nin baara ninnu ye sa ko a kɔni sariya kisɛ mun sigilen don an ka jamana kɔnɔ cɛ ni musoya k'a fɔ cɛ ni muso ka jɛ cɛ ni cɛ ka jɛ n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko homosexualité ko a b'o kɔn kosɛbɛ josariya tigilamaw y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmaliba don minisiri min yɛrɛ bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ko ko nin bɛna ni lafiya da caman ye sabula laɲini ninnu kun kɛra a mɛnna bi min ye CNT o kɛlen k'a fɔ ko a sɔnna sɛbɛn ninnu ma yaasa o ka se ka kɛ sa majɛ caman tun bɛ yen fo ka taa se 197 ma falen donna olu la yaasa cogoya min na a bɛ se ka kɛ faamuya ye ka taga ɲɛtaa la ɲɛtaa min bɛ yen bi ni josariya maaw yɛrɛ kɛlen don k'o fo kosɛbɛ minisiri Mamudu Kasoge ka kɛ ni homosexualité ko in ye ale ye min fɔ an ka jɛ ka ale lamɛn baara ninnu kuncɛlen. Homosexualité fana donc à disposition bɛ an ka code kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ homosexualité an ma jɛ n'a ye bi an ma jɛ n'a ye sini a tɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ maa o maa n'i y'a kɛ i bɛ ɲangi maa o maa n'i y'a kofɔ ka apologie kɛ k'a yira k'a fɔ k'o ye ko ɲuman ye i nɔ bɛ minɛ fana donc c'est dire que an tɛ jɛ n'a ye an ka danbew an ka valeurs u kana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ parce que olu bɛ sɔn ko dɔw la an tɛ sɔn o ko sugu la an ka danbe an ka hɔrɔnya o tɛ sɔn an ka ko dɔw kɛ ni ala sɔnn'a ma texte min bɛna appliquer a bɛ kɛ bɛɛ sago ye donc n bɛ aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn. Marakaw ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ marakaw ka seko ni dɔnko sinsinni kɛ an ka jamana kɔnɔ Falaye ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka plainte k'o don ka ɲɛsin Abubakar Sidiki Fɔnba ma sɛbɛn in ye doni kɛ min na sa ko u ye lajɛ de kɛ lajɛ min senfɛ n'o kɛra Memorial Modibo Keyita la nin kalo tubabukalo salen tile 11 o laɲini senfɛ sa ko marakaw kɔni y'a yira sa ko min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye k'u bɛna nɔ minɛ kiiri bankun kan u ka tɔn ɲɛmaa y'a yira u ka bataki kɔnɔna na sa k'a yira k'a fɔ k'u ni CNT ɲɛmaa yɛrɛ na ɲɔgɔn ye u na hakilila falen kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye olu yɛrɛ ka laɲini na min ye tɔn ɲɛmaaba ye sa o ye Abdramani Sila ye ale ye an ka jamana minisiri kɔrɔ ye ba fila bɛ k'aw fɛ yen min ye ji ni kungo tigilamaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni bɛ yen n'o bɛ taa gɔmi bɔ ka taa tigɛ yɛrɛma ten ko o tɛna se ka bɛn tuguni min ye yiri ɲɛji ye e ko Ozo Forêt maaw ma dansigi a la sawa Usubi Janɲakaw fɛ yen Jakɔn u y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kɔni kun sirannen don nin ko in na sabula maaw bɛ taa bɔ su ani tile bɔcogo minnu kan ka k'a la ni waati minnu kan ka kɛ k'olu si sabatilen tɛ o de la sa ko min ye Ozo Forêt ye olu kɔni ye dan sigi sa k'a yira k'a fɔ ko waleya in ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini maa o maa n'i kan ka kɛ sa i ka taa hakilinaw kɔnɔ na hakilina min bɛ tali kɛ n'u ye sariya kisɛ min sigilen don sen kan Tomora ni Jankɔ
o yiriw la kɔlɔsili min ye kungo la kɔlɔsili sa yaasa min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ u bɛ se ka kunbɛn cogo min ko waleya in ko a sigi kun ye o ye Gawokaw olu tun ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko buuru sɔngɔ ko foyi tɛ fara a kan koyi dugudenw olu ka dugudentɔnw ye wulikajɔ kɛ nin jumadonya in na sa kalo tile k'a fɔ min ye octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ye min ye waleya in kɔni kun tara sa k'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ fara buuru sɔngɔ ka Gawokaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra sa ani u ye kumaɲɔgɔnya minnu kɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ Gawokaw fɛ yen ka taa se boulangerie-tigiw ma olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye buuru kɔni ye ko a sɔngɔ a na to 30 la koyi a kun fɔra sa ko 35 ko a tɛna na ko ye tuguni ko a na to nin na yaasa min ye buuru ye maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min sifin minnu bɛ Kayi kɔnɔna na sa n'olu bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na olu y'a yira sa k'a fɔ nin tubabukalo salen tile 31 kunungo u y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna baara kɛ baara min na to bi denmisɛnninlakaw yɛrɛ bɛ se k'u cɛsiri u yɛrɛ ye ka baara sɔrɔ k'a ye chambre min bɛ n'o ye u ka jeune chambre maaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min na sigi sen kan yaasa denmisɛnnin minnu bɛ sa olu bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka baaradege baaraw kɛ Kayi yɛrɛ kɔnɔna na k'i cɛsiri i yɛrɛ kolo la yaasa i ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye Gawokaw fɛ yen du minnu bɛ yen sa n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ baloko hukumu kɔnɔna na n'o ye Yaraduwani Agali ye ale sera yen kunungo Gawo ka taa donbolo kɛ sa Gawo ye ga 400 ɲɔgɔn na ka taa donbolo kɛ olu ye du minnu fana bɛ yen ni sanji kɔlɔlɔ bolila ka sa ka se ka balo di olu ma min ye tulu ye ka taa se da dumuni fɛn wɛrɛw ma sa waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye duguden minnu tun bɛ degun kɔnɔna na fala ye olu ka se ka dɔ sɔrɔ ka bila u bolokɔrɔ min ye furakɛli ye sa ka ɲɛsin hypertension ma Burɛmukaw fɛ yen o waleyaw bɛ sen na Burɛmu yɛrɛ kɔnɔna na sa yirala k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye maa minnu bɛ ni jabɛti bɛ olu la minnu ka sukaro banaw bɛ yɛlɛ kosɛbɛ olu fana sa ni maa minnu bɛ n'olu fana bɛ degun wɛrɛw kɔnɔna na kɛnɛyako ta nasira fɛ sa ko furakɛli kɔni kɛra olu ye fu o Burɛmuka kelenw olu fana tun ye wulikajɔ kɛ ka na Bamakɔ yan k'a yira premier ministre la sa k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa nin waati na cogo min na lafiya bɛ se ka don olu fana ka cogo min ka kɛ ni sanji ale kɔlɔlɔ ni degun sera maa minnu ma juma novembre kalo tile fɔlɔ fala ye o ye farafinna sifinw tɔgɔladon ye sifinw tɔgɔladon hukumu kɔnɔna na sa baara caman kɔni kɛra bi ministre Abdul Kasim Fɔnba ale yɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka an ka adamadenya taabolo baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin 200 k'olu bolo don ni baara la ale y'o kurumbo karili kɛ bi lajɛ in kɔni bɛna daminɛ sa ni novembre kalo in tile fɔlɔ ka taa sa tile 15 ma u na kalansenkow kunna maanifinya taabolo adamadenya taabolo an ka sigiw bɛ kɛ cogo min na ani an yɛrɛ ka kow kɛcogo ka taa olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye bi jumadonya in na fana min ye narakaw ye olu ka tɔn min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan n'o ɲɛmaaya bɛ Sekina Buwa Sumare bolo olu taara minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye général kura ye général de corps d'armée Sadio Kamara ka taa bɔ ale ye sa ka taa u ka foliw kɛ ka ɲɛsin a ma a ka généraliya jara in kɔni k'a sɔrɔli jaru ye kosɛbɛ u nana ka n'a fɔ a ka du kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ a bɛ cɛsiri ni timinandiya min na a bɛ baara min na n'o o ye adegna maaw olu hakili ye olu ko sa k'a jija baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ baara kɛ k'u bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ nara fan caman fɛ sa ka na foli kɛ minisiri ye wa fana ko danaya min dara a ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a k'i jija sa ka se ka o baaraw tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u kɔni y'a yira sa ko senkɔrɔma dondoli o bɛna kɛ olu ta ye a ka wulikajɔw la nka a ka hakili to nara la nara ka yiriwali nara ka ɲɛta ani nara ka basigi a kana ɲinɛ o kɛ dugawudon kɛra ye sa ka dugawudon kɛ jamana yɛrɛ ye bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min narakaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mairie Bamakɔ mairie du district olu minnu ka musakaw n'u ka sɔrɔw n'u tun bɛ sɔrɔ min kɛ san kɔnɔ n'o o bɔra sefa wari $385 la ka na yɛrɛ sɔrɔ miliyari 4 na premier ministre ye ale olu bisimila ministre d'état premier ministre ko ale yɛrɛ y'o sɛbɛkɔrɔ fo ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sabula k'a ye danaya da maa minnu kan ni ka Bamakɔ kuntigiya d'olu ma k'u ka baara kɛcogo ɲɛna Sogɛli Kokala Mayiga y'a yira sa ko Ablaye Mayiga k'an ka fo nin kɛnɛ in kan yan ko sabula ale de ye maaw sugandi maa minnu sera ka u sen da jamana ɲɛmaaw ka laɲini sen da yɔrɔw la kosɛbɛ a ko k'a kɛlen ka kibaruya in mɛn minisiri tɔw yɛrɛ ɲɛna koyi k'a ko ka Ablaye fo wa fana Sogɛli ko a b'a ɲini sa nin waati na minisiriw fɛ
ani maa minnu bɛ baara kɛ délégation spéciale kɔnɔna na fala ye u k'u jija koyi sefa wari $385 kana miliyari 4 na $1,189 na k'o ka ca kosɛbɛ sɔrɔ la wa fana k'u jija u bɛ ka baara minnu kɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min yaasa jamanadenw ye danaya mun dar'u ka ɲɛmaw fɛ u ka se k'o kɛ ɲamancɛw Bamakɔ furanni ani ka Bamakɔ jɛya u k'u taabolo ye hali bi sabula danaya mun dar'u kan u sera ka min kɛ a ka kɛ misali ye ko min ye furanjɛla fanga mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka laɲini y'o ye ministre Ablaye ale fɔra kɛnɛ kan a tanuna kosɛbɛ wulikajɔ ni cɛsiri ani a ye maa minnu sugandi k'u bila baaraw la a b'i janto u la ka to ka u ka baaraw lajɛ u bolo waati ani waati fala ye an bɛ taa deso la deso maaw olu kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ sanubɔ ko in a kuma cayalen don Amara nu Keta ale bɛ nin waati na yanfoyi la a kɔni ye deso mɔgɔ dɔ sɔrɔ an ka jɛ ko ka kuma lamɛn n'o ye Jibril Jakite ale yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye deso kura o kɔnɔna na. Ne tɔgɔ ye Jibril Jakite ne ye deso la ka den ye. I bɛ baara jumɛn na deso kan? Deso la an bɛ sɛnɛ de kɛ yan an tɛ baara si la ni sɛnɛ tɛ. Degun jumɛn de b'aw ka deso kɔnɔ yan? Degun b'an ka deso kɔnɔ yan bi an ka dugukolo de nana ka Mali gouvernement y'an ka dugukolo feere kamalen dɔ ma k'o tɔgɔ ko Jaw a nana dugumɔgɔw lasigi ko a b'a fɛ ka baara min kɛ k'a b'a fɛ ka an ka dugukolo k'a b'a fɛ ka usine de sigi ka an ka dugu kɔnɔ an nana ye usine sigi tɛ a nana ni chinois de ye chinois bɛ sanu bɔla lahalaya min na o lahalaya ni a cɛ ka jugu an y'a ye an ka dugu sigilen don ba ma n'o ba de filɛ an kɛrɛfɛ nin chinois nana ka na k'u bɛ na baara kɛ an ka ba nin kɔnɔ ba nin an ka dugu ko bɛɛ de bɛ ba nin bolo an b'a ji min an ka baganw b'a min lɛ min yɛrɛ filɛ nin an bɛ fɛnw de sɛnɛ a kɔnɔ k'an ka dugu la balo n'a ye o lahalaya kama ni mɔgɔ nana bɔ Mali fan wɛrɛ k'a bɛna ka na o tiɲɛ an ma o tɔɲɔ de bɛ an fɛ yan a ma da o fana ma bi a y'a yira an na fana ko seko b'ale la k'ale bɛ se ka na baara nin kɛ jagoya la n'o jagoya ye mun ye ko ni an ma sɔn a ka kɛwale nin ma ko ale bɛ se ka an lase fanga ma bon an bɛ yɔrɔ min na ko bi a y'an ka dugu lase fanga fana nin ma n'o ye an ka dugu mɔgɔ 8 a tagala an ka cercle la n'o ye yanfolila ye ka taa se o fanga bonda mɔgɔw ma ka communication tigɛ k'a di an ka dugu mɔgɔw ma an kɔni b'o communication yɛrɛ ko kɔnɔ n'o kɛla alamisalo ye an ni juge kɔni ma se ka ɲɔgɔn ye ni ala kɔni ma baasi kɛ ko ntɛnɛn k'an bɛna taa o communication lamɛn parce que a y'a yira an ka dugu kɔnɔ a y'a fɔ an bɛɛ ma yan ni mɔgɔ ma sɔn ale ka kɛwale ma an ka ba nin na ko ale bɛ an ka dugu mɔgɔw bɛna ka u datugu n'a ye min bɛna k'a datugu ko i bɛ san lori kaso kɛ k'i bɛ tila ka miliyɔn lori sara alamani ye bon Jaw nana o baara cɛjugu kɔni kɛ an fɛ yan chinois de bɛ baara kɛ chinois bɛ baara kɛla lahalaya min na an fɛ lahalaya nin man di an ye parce que u bɛ baara kɛla ni fura minnu ye k'a don ji la pour que u bɛ sanu nin kɛ u ta ye fura nin a bɛ kasara lase baganw ma a bɛ kasara lase fɛn fɛn bɛ fiɲɛ min na k'a bila a bɛ kasara lase a bɛɛ ma bon an ka dugukolo fana a b'an ka dugukolo tiɲɛ an ka sɛnɛ kɛ dugukolo min na ni an bɛ se ka an denw n'an mɔdenw la balo sinon ka baara nin a bɛ se kɛ sababu ye ka o dugukolo yɛrɛ bɛɛ b'an bolo parce que u ka baara de bɛ kɛla dugukolo sanfɛ a tɛ da o fana ni ma an ka ji nin de bɛ bɔ yan ka taa fo Mali yɛrɛ capitale la n'o ye Bamakɔ ye parce que ji bɛɛ bilalen don ɲɔgɔn ma ka taa dɔɔni dɔɔni ji nin kɔlɔlɔ nin a kɔlɔlɔ nin bɛna se fo Asimi yɛrɛ ma Bamakɔ donc an kɔni y'a ɲini président fɛ a ye sabari a ye wuli a y'a fɔ a ka autorité bɛɛ ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ya ministre de la justice an kɔni ka mɔgɔw welelen don Jaw bolo justice ta kɛnɛ kan ko a bɛna an ka mɔgɔw datugu a ye kuma Jaw fɛ a kana se ka an ka mɔgɔw datugu nin mana ko nin na parce que kɛwale min bɛ ka k'an na dugu la an kɔni tɛna se ka jɛn n'a ye fɛsɛfɛsɛ parce que a bɛ kasara lase a bɛ kɔlɔlɔ lase an ka dugu ma o de la an kɔni wulila ka lɔ kɔlɔlɔ nin kana na se an ka dugu ma. ne ko an yɛrɛ ni dugutigi cɛla mɔgɔ min ye denso dugutigi ye an n'a cɛla bɛ cogo di. bon nin ko yan na an ni denso dugutigi bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ kan kelen fɔ la
a bɛ se semaine fila an yɛrɛ ka dugutigi tɛ an ka dugu kɔnɔ a kɔni bɛ yala yalaw la u bɛ ka labɛnw kɛ pour que ka anu kɛ se ka bali cogo bɛɛ la ka baara nin dabila ka se ka baara nin kɛ a kɔni anu kɔni dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛ farala ɲɔgɔn kan yan an kɔni ni dugutigi tɛ kan kelen fɔla nin koɲa nin kɔrɔ parce que an dugu kɔnɔ mɔgɔw an k'a ye nin kɛwale nin a bɛna na se kɔlɔlɔ min ye a tɛna da anu yɛrɛ ma a bɛna na se jamana ma o de la anu wulila k'a kɛlɛ n ko koɲa nin a kana se k'a kɛ o koɲa kɛli baliya sababu la an n'an ka dugutigi kɔni an tɛ da kelen na kɔlɔlɔ b'an cɛ bi a bɛ dugu kɔnɔ yan an ka dugutigi tɛ an ka dugu kɔnɔ a kɔni bɛ Mali kɔnɔ mais an t'a lɔn a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na u kɔni bɛ labɛnw de la cogo bɛɛ la pour que baara min bɛ se ka kɛ an kɔni fana bɛ k'a yira dunuɲamɔgɔ la k'a yira Mali la k'a yira président la k'a yira bɛɛ la a ye an dɛmɛ ka fara an kan gɛlɛya min bɛ ka na an ka dugu kɔnɔ nin pour que an ka se ka gɛlɛya nin bali an ka laɲini de b'o ye ka se bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya Mali gouvernement mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ni kɔlɔlɔ de b'a fɛ ka na an ka jamana kan a ye wuli ka lɔ ka fara an kan sinon a bɛna kɛ kasara ye don dɔ Asimi ka fanga a bɛna a man nɔgɔ komi an ka jamana kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo bi n'o ye Asimi Goyita n'a ka jama ye an daren b'u la an b'u kɔ u bɛ se ka an dɛmɛ nin fana ni koɲa la ne ko an minnu ye sifinnakaw ye ni kɛlɛ in kɔnɔ komi a bɛ dugu de kan aw yɛrɛ cɛla bɛ cogo di dugu in kɔnɔ bon an ka sifin bimanbi la an ka sifin mɔgɔ bɛɛ yan an bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'a di koɲa nin bali an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ baara nin fana kɔnɔ an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan pour que tɔɔrɔla min kan ka se an ka dugu ma nin a kana se k'a kɛ an kɔni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara sɛbɛn nin kɛ yalima est ce que dugutigi ka nin ko kɛlen n'o ye ka dugu kɔ bila mɔgɔ wɛrɛw ye a ka fɔ la est ce que aw sera sariya tigilamɔgɔw ma walasa ka ɲɛfɔli k'o ye dugutigi ka nin taabolo in na ka ɲɛsin dugu ma bon an ma se sariya tigilamɔgɔw fɛ mais dugutigi ni an bɛ se k'a fɔ jaw ni dugutigi ninnu u sera sariya tigilamɔgɔw fɛ ka na papier kɛ ka na di an ka duguw ma ka an convoquer an ka cercle la n'o ye Yanfolila ye ko an ka taa kuma lamɛn ko u parce que u bannen don baara ma an ka dugu la ko fo an ka taa kuma lamɛn u ka an ka dugu mɔgɔ segin convoquer sinon an yɛrɛ ma se sariya tigilamɔgɔw fɛ mais an kɔni y'a ɲini ministre de la justice fɛ a kɛ an dɛmɛ nin ko la a k'an dɛmɛ nin ko la a k'an dɛmɛ nin ko la cogo bɛɛ an ka se ka ko nin bali parce que ka taa bi an kan an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini a ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye sinuwa ko in na aw ka dugu yɛrɛ kan bon an ka laɲini sinuwa ko in na an ka laɲini ba min b'an fɛ an t'a fɛ siniwaw ka na baara kɛ an fɛ an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini parce que siniwaw ka baara kɛ yɔrɔ yɔrɔ a kɛla kɔlɔlɔ de ye o yɔrɔ ma u ka kɔlɔlɔ nin kama an tɛ baara nin fɛ an tɛ siniwaw ka baara fɛ an fɛ Mali kɛ wuli Mali président kɛ wuli k'an dɛmɛ nin koɲa la an tɛ siniwaw ka baara fɛ an ka dugu kɔnɔ parce que u bɛ baara kɛla ni lahalaya min ye o bɛ na an ka lɛ tiɲɛ o bɛ na an ka ji tiɲɛ an n'u sigi an ka dugu ne sigilen bɛ o ma yan jɛgɛ min b'a kɔnɔ u bɛ na bɛɛ faga an ka dugu sigilen de bɛ o ma n'a fɔra ko o kɔlɔlɔ nin ko an ka sigi k'o filɛ a kɔni bɛ kɛ ko dɔ ye mais Mali kɛ wuli k'an dɛmɛ nin ko nin an ka se k'a bali ka nin tɔɔrɔya ta k'a bɔ an ka dugu kan bi. Welewelemada jumɛn b'i fɛ? Welewelemada min bɛ ne fɛ k'a lase dunuya bɛɛ ma an kɔni an ka commune n'o ye Kuzan ye ka fara Kalana commune kan ka fara Wasolonbalen kan ka fara Mali région bɛɛ lajɛlen kan an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ɲini Asimi Goyita fɛ ale de bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de ye bi a k'an dɛmɛ kɛwale jugu minnu bɛ ni siniwaw bɛ kɛlɛ an ka dugukolow kan a ye kɛ ni sariya jugu ni kɛlɛ ka bɔ an ka dugu kan ka bɔ an ka yɔrɔw kan an ka laɲini kɔni de b'o ye bi. Kumakuncɛ kuma min bɛ ne fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fo a ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ journalistes aw y'an dɛmɛ baara min na a kɔni ka d'an ye a ye ci lase a seyɔrɔ la an b'o ɲini aw fɛ a ye ci lase a seyɔrɔ la Asimi k'an ka kuma nin mɛn komi a bɛ aw ka kibaruyaw lamɛn a ye ci nin fɔ a ɲɛna k'a lɔn ko kɔlɔlɔ min bɛ dugu nin na n'o y'a ka dugu dɔ ye bi ale de bɛ jamana nin mara la an kɔni bɛɛ bɛ Asimi kɔ n'ale ko min an b'o de kɔ a n'a ka jama n'ale ko min an b'o de kɔ mais an tɛ tɔɔrɔya kɔ ka se an yɛrɛ ma an daren b'a la a fana bɛna kɛ ten. Ayiwa nin ye Denso mɔgɔw ka kuma ye ka kɛ ni fala ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen o ye k'a fɔ u ka ba o de filɛ nin ye sa ba kelen de don dɛ a bolofara de don a b'olu ka dugu kɔnɔna na ko sinuwa ko fo ka taa yen de kɛ sanubɔ yɛrɛ ye dugutigi ye yamaruya di nka dugudenw ma sɔn
sinuwaw fana taara tribunal la maa minnu kɔni kun ye muruti boloda k'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka baara kɛ u y'a dɔw wele tribunal la ɲɛfɔli de kɛra o la Amara Nuhu Keyita ale bɛ kɛnɛ kan ye yaasa ka se ka kibaruyaw di an ma u ko ko ntɛnɛn don n'Ala sɔnna ma u ka dugu 12 a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Deso kɔnɔna na ka laɲiniw kɛ yaasa baara in ninnu bɛ se ka kana se ka kɛ cogo min na nin waati in kɔnɔna fana an y'a ye k'a fɔ u ka dugudenw minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ fan o fan u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko cogo min na u ka dugu bɛ se ka kisi cogo min na nin ko in ma nka sigikafɔ u bɛ k'o de laɲini fanga ka sɔn ka u lamɛn u kana to u ka dugu ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo n'olu yɛrɛ tɛ se ka sigi dugu kɔnɔ bi olu k'u sago sɔrɔ u kan u yɛrɛ bolo ni gouvernement bɛ fɛ baara in ka kɛ u kana u n'olu ka kuma sabula ko in taara sira min fɛ o ma kɛ olu jimi sira ye wa degun caman fana bɛ a kɔnɔna na Falaye kalanta hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kalanta ko kunna ale kɔni bɔra ka kumaw ɲɛfɔ baaraw kan ka kɛ cogo min na sa ani majɛ minnu bɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na Falaye ko minnu tun bɛ ekɔlisow kɔnɔ hali su in na n y'a ye Radio Mali ja la ko u ye dɔw ye panw ta k'u kɛ lɔgɔ ye pan minnu kɔni tiɲɛna sa sigida Kalabankoro maire n'o ye Amadu Cɛkura Jara ye ale ye pan 1000 min bɛ taa se fo sefa wari 4,000,000 ma ale y'o ban dilan ka di a ka mɔgɔw ma ko pan 1000 yɔrɔ yɔrɔ la ni panko dɛsɛ bɛ yen ko k'o di u ma u ka baara kɛ n'o ye donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la sigida caman fana na mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ la yaasa denmisɛnninw ka se ka kalanta kɛ ntɛnɛn nata in baara minnu tɔw bɛ sen na ni minisiri yɛrɛ tun y'i da don olu la olu caman bɛ ka se ka sigi sen kan guwa dɔw taara jɔ maa minnu bɛ yen sa n'olu tun bɛ ekɔlisow kɔnɔ olu dɔw na taa bila o kɔnɔna na ji bɛ yɔrɔ minnu na fana Kalaban yɛrɛ sanji tun ye académie yɛrɛ gɛn ka bɔ a ka bureau kɔnɔ ye pewu Falaye olu yɛrɛ tun ma sigiyɔrɔ sɔrɔ o la nin waati laban in na min ye Mamani Mariko ye ale kun welela polisiso mɔgɔw fɛ n'o ye 4e arrondissement polisiso ye Torokɔrɔbugukaw fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko degun kɔni yera baara la sabula maaw ye a bisigi k'ale kɛ min ye a ma taa sɔrɔ o ye wulada in na an y'a wele a ye ɲɛfɔli k'an ye a ko ale kɔni tile kelen ma deli ka sanuko kɛ wa o taara n'a ye procureur fɛ yen procureur fana ko k'a bila ka taa sabula a sen t'a la maa min yɛrɛ tɔgɔ fɔra k'a n'o ye baara in kɛ n'o ye Burkina ka ye o ko k'ale tile kelen da kelen ale ni Mamani ma baara kɛ ani Mamani ye baara kɛ waati min na o y'a sɔrɔ nin problème min ma sigi sen kan procureur ko ka yafa deli fɛ k'a ka taa a ka so a kɔni taara a ka so nka Mamani Mariko y'a yira sa k'a fɔ mɔgɔ y'a dɛmɛ n'o ye IM bureau kɔrɔ mɔgɔw ye n'o ɲɛmaaya bɛ Docteur Sumaworo bolo sini a n'olu bɛna ɲɔgɔn ye ka waleɲuman dɔn kɛ u ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati a y'a yira fana k'a fɔ ko waleya min y'a sɔrɔ k'a to kasobon kɔnɔ n'o fizo fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛna laɲini kɛ yaasa a ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na a kɔni ko a ye ko caman faamu nin ko in senfɛ tiɲɛ don cabinet d'assistance juridique bɛ ale bolo ale bɛ mɔgɔw dɛmɛ a bɛ baara kɛ mɔgɔw ye kiiriko ni fɛnw ta nasira fɛ mais k'a fɔ k'ale de ni mɔgɔ delila ka jɛ sanuko la ale mɔgɔ ka jɛ ko la waleya min taara ka ɲɛsin a yɛrɛ ma a ye a dabali ban kosɛbɛ halisa min ye kiiri bunakun kan Dawuda Konate ale fana nɔ minɛna k'a fɔ ko sigana kuma tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko min bɛ se ka kɛ a kumakan ye procureur bɛ cybercriminalité kunna ale ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko a tun bɛna Dawuda lamɛn Falaye Dawuda lamɛnna bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Dawuda Konate ni ale ye kasobon kɔlɔsibaw ka syndicat ɲɛmaaba ye min ye commandant fana don min ye surveillant de prison ka gun kan nin waati in na ko a kɔni bilara ka taa di kaso tigilamɔgɔw ma nka a tɛ kasobonba la u y'a bila ka taga Bamakɔ kan 1 ale kɔnɔna na yaasa a ka se ka mara ye yan'a ka kiiri don cɛ nɔminɛli minnu kɛra la fana min ye sɛbɛnw an y'a sɔrɔ cogo min na u y'olu fana lakali an bɛ dugawu kɛ sa min ye kiiri don Ala ka o yira an na an yɛrɛ ka denmisɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Bad de Malien an ye kibaruya sɔrɔ fana k'a fɔ k'ale fana labilara ale kɔni ni minisiri min bɛ sécurité alimentaire kunna n'o de kun tura ɲɔgɔn na sabula a kun ye kibaruya dɔw di ka kɛ ni o tɔgɔla projet dɔw ye u kun ye a nɔ minɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a ka daluyaw ye minnu ye a ka na n'olu ye nin waati in na bi kɔni an y'a ye Ba Chacun ale ka bɔlɔlɔ sira fɛ ale ni Gandi Malien a b'olu bɛɛ lajɛlen ka bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ an b'a fɔ n k'o ɲɛna min ye ko in ye a ka kɛ nin ka kɛ jisuma bɔlen a kan Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa Sibi fana école ta labɛn bɛ yen min ye CAS ye ni ale alimaw ka baɲumankɛ tɔn bɛ yen n'o ye Claude Sira ka bolofara ye an ka jamana kɔnɔ
siyaasi sigikun yɛrɛ ye min ye o ye ka npogotigiw kala bayɛlɛmali baara la kalo 6 dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen o t'a sara tɔgɔsɛbɛ sara tɛ yen foyi tɛ yen aw bɛ sugandi yaasa aw ka se ka na bayɛlɛmali baaraw kɛ fala ye sisan misiko donna a la han baganmaraw o y'o fana fara a kan sisan sɔɔni u yɛrɛ bɛna n'o tɔgɔ la abattoir fana dayɛlɛ kalasa bi pour que ka se ka ji sɔrɔ fontaine de bɛ yen carte moyen tigi de bɛ d'i ma i b'a don a la a bɛ ji d'i ma min ye jibudɔn ye olu fɛ yen ale da ka di ni yɔrɔ tɔw bɛɛ ta ye courant fana bɛ kalasakaw fɛ yen balontan terrain o labɛnw bɛ sen na mais école min n'u y'o jɔ n'u y'u ka seconde cycle ye 7e 8e 9e a n'a direction an taara ka t'o lajɛ bi an ka taa kalasakaw fɛ yen u ka école kura min kan ka dayɛlɛ nin kalo in tile 9 kalo in tile 4. Alhamdulillah an b'a fɔ tare tare encore Sibi commune kɔnɔ ka se Kalasa dugu kɔnɔ ni ye encore kunna woloba ye kalasakaw bolo classe 3 jɔra seconde cycle classe nin jɔra de telle sorte que condition climatique mana kɛ cogo o cogo classe nin tɛ se ka bɔ a cogoya la pour une garantie de 100 ans donc i yɛrɛ ɲɛ bɛ école nin cogoya la donc u ye seconde cycle jɔ classe 3 donc a classe 3 classe belebelew don classe fɛrɛlenw don donc yelen b'u la ventilow b'u la en même temps u bɛ aéré sira bɛɛ fɛ pour que kalan ka se ka nɔgɔya kalandenw ma et en même temps u ye direction fila k'a la direction nin fana u y'u bonya k'u fɛrɛ pour que maîtres ka sigiyɔrɔ sɔrɔ n'u mago bɛ directeur la ou bien mɔgɔ minnu bɛ na directeur fɛ yen nɔ olu ka sigiyɔrɔ sɔrɔ et direction nin kɔnɔ fana u ye fɛnw prévoir et étagères prévoir donc k'o kɛ minɛnbilayɔrɔw ye et par la même occasion classe kɔnɔnaw fana u y'u lafɛrɛ pour que denmisɛnninw kana tɔɔrɔ donc alhamdulillah direction ye fila ye premier cycle direction ani second cycle direction donc directeur yɛrɛ numena ka ban école nin na ni ala ye tɛnɛndon jira an na tare donc kalasakaw fana ye sen bɛ ye kalanta la hokumu kɔnɔna na donc alhamdulillah labɛn bɛɛ kɛra projet fan fɛ cogo min na kalasa tɛnɛndon u fana bɛ se ka ye école ta la donc an bɛ se ka min fɔ o de y'o ye fɔlɔ. ayiwa est ce que taalen ɲɛfɛ yɛlɛma bɛ na ye école in na. tagalen ɲɛfɛ an hakili la an bɛ fɛ ka école nin kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ kɛ mɔgɔw ni lafiya yɔrɔ ye parce que kalan ni fɛn dɔw de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que denmisɛnninw ni fɛn dɔw de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ et généralement i b'a ye c'est inné à l'enfant et surtout sport domaine hokumu kɔnɔna na donc tagalen ɲɛfɛ mairie b'a na k'a fɔ min ye basket kɛ yɔrɔ ye min ye ballontan kɛ yɔrɔ ye o man ka janya kalanso nin na denmisɛnnin minnu n'a talan bɛ wuli u ka occasion sɔrɔ ka cadre sɔrɔ u b'o développer yɔrɔ min na donc o ye fana ye projet miirina ye ka taa kalasa yiriwa sira fɛ a développement hokumu kama. ayiwa fala ye burukinakaw bɛ ɲɛnajɛ la bi olu ka sɔrɔdasiw ka san 64 ye bi ye 1er novembre o baaraw kɔni kɛra sa min ye u ka sɔrɔdasi ɲɛmaw caman tun bɛ o kɛnɛ kan an b'a fɔ sa n k'u ka armée ma sa n ko ala ka san wɛrɛ jira an n'u bɛɛ lajɛlen na an ka denmisɛnninw minnu bɛ coupe IFOA la u taara finale la dɛ fala ye u taara finale la dɛ san 17 minnu ka si ma san 17 sɔrɔ poule la fɔlɔ u tun jouera u ni Sierra Leone tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu bugɔ 1-0 Guinée Bissau ye 1-0 k'u la Mauritanie ye 4-0 kɛ olu la u taara demi-finale la bi demi-finale la sa u yɛrɛ ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn na ko olu kun t'an kan nka penalty t'an na an ye se sɔrɔ olu ka sa ka se ka taa min ye ka taa finale kɛnɛ kan finale la ni mɔgɔ min bɛ bɛn o dogolen tɛ maa la o ye wɔlɔfɔw ye u fana gagné penalty t'an de la dɛ fala ye an gagné penalty t'an kelen min na u fana gagné o penalty t'an kelen de la ka se ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛ kibaruya ninnu kun cɛ nin yɔrɔ in na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa kow ni cɛw ni baraji n'Ala sɔnna a ma sini e ni ne min ye midi waati ye an nana kibaruya wɛrɛw sɔrɔ ka di mɔgɔw ma